Bi tarata ye Muharam kalo tile 14 hijira 1445 donna k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'aw bisimila ɲɛtaa ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin maa o maa ye findigilakaw bila ka na dankari Niger jamana la a bɛ i n'a fɔ i ye kɛlɛ tigɛ Mali ani Burkina ma ni ne kɔni ɲɛfɔra communiqué dɔ kɔnɔ communiqué min ni nin jamana fila jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. Soni kɛra solar electro ani min kɔni ye Vitron énergie maaw ye olu jɛra ka baaraɲɔgɔnya lajɛ dɔ kɛ bi. Guinée jamana ye ɲangili walew kɔn min taara ka Niger jamana sɛgɛrɛ wa u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni sen tɛna don ɲangili la min yɛrɛ kɔni bɛ da Niger kun. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la Mali ani Burkina kɔni jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma min kɔni ye dɛmɛ ani jukɔrɔmadon dɔ ye k'o ta ka Niger jamana kɔni sɛgɛrɛ min kɔni ye communiqué ye n'o kɔni kalanna min ye tɛnɛn su juillet kalo tile 31 san 2023 ni communiqué in kɔni kɔnɔna na Mali ni Burkina kɔni kangari gɛlɛn da k'a yira k'a fɔ ko maa o maa kɔni ye kɛlɛcɛw bila ko kana dankari Niger la walasa ka Bazoum lasegin fanga la ko a bɛ i n'a fɔ i kɔni kɛlɛ tigɛ Mali ani Burkina ma ɲɔgɔn fɛ an ka jɛ ka communiqué in kɔnɔ kumaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Merci infiniment. Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai l'insigne honneur de donner une lecture du communiqué conjoint numéro 001 du Burkina Faso et de la République du Mali. Burkina marabaw ani Mali marabaw bɔra kalama kunnafoni sira fɛ k'u lajɛ min sigira Niger tɔgɔ la CEDEAO ani UEMOA fɛ n'o lajɛ kɛra Abuja juillet kalo tile 30 san 2023 o hukumu kɔnɔna na min ye Burkina marabaw ani Mali marabaw u jɛra ka hakilinan ta. Hakilinan fɔlɔ Mali ni Burkina ka dɛmɛ bɛ Niger ye ka da u ka hakilinanw kan. Hakilinan minnu n'u y'a ta k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ makaran ani k'u ka siniɲɛsigi makaran. Hakilinan filanan u bɛ waleya min ni farafinna woroduguyanfan tɔnbaw b'a ta ka ɲɛsin jamanaw ma n'o bɛ kɛ sababu ye ka jamanadenw tɔɔrɔ wa a bɛ kɛ sababu fana ye ka jamana bali a ka yɛrɛta la ka bɔ tubabuw bolo. Hakilinan sabanan Mali ni Burkina bɛ ban ka ɲangili beri da Niger kun ani Niger marabaw kun. Hakilinan naaninan ka kangari gɛlɛn da k'a yira k'a fɔ ko maa o maa i ko k'i bɛ dankari Niger la a bɛ i n'a fɔ i ye guerre déclarée Mali ani Burkina fɛ. N bɛ segin a kan siɲɛ filanan. Hakilinan naaninan ka kangari gɛlɛn da k'a yira k'a fɔ maa o maa ko k'i bɛ dankari Niger la a bɛ i n'a fɔ i ye guerre déclarée Burkina ani Mali fɛ. N bɛ segin a kan siɲɛ laban. Hakilinan naaninan ka kangari gɛlɛn da k'a yira k'a fɔ maa o maa i ko k'i bɛ dankari Niger jamana la a bɛ i n'a fɔ i ye guerre déclarée Burkina ani Mali fɛ. Hakilinan duurunan maa o maa ko k'i bɛ dankari Niger la o bɛ kɛ sababu ye Burkina Faso ani Mali olu b'u sen bɔ CEDEAO ko la wa a bɛ kɛ sababu fana ye Burkina Faso ani Mali u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ka Niger dɛmɛ u ka kɛlɛ la. Hakilinan wɔɔrɔnan ka kangari gɛlɛn wɛrɛ da tuguni k'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye nin hakilinan ta k'a fɔ k'u bɛna dankari Niger la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka farafinna woroduguyanfan jamana bɛɛ lajɛlen yɔgɔyɔgɔ lakana kunkankow kan. Hakilila jiginna i n'a fɔ OTAN ye min kɛ Libi n'o kɛra sababu ye ka bamaci wale kɛbaw cari Sahel jamanaw kɔnɔna na. Mali marabaw ani Burkina marabaw u ko k'olu dabali bannen don kosɛbɛ farafinna jamana ɲɛmɔgɔ dɔw la ani farafinna tɔn dɔw la n'olu bɛ fɛ ka fanga de ta ka kow ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ jamana min ka ko b'a yɛrɛ bolo wa o jamana ɲɛma kelenw an'olu tɔn kelenw ka bolojigin kɛra sababu ye min ye bamaci wale kɛbaw ye olu tɔw canina farafinna jamana caman kɔnɔna na kabini san 10 kɔ bonyanko o kɛra sababu ye min ye o jamana kɔnɔdenw ye u ka kow toru u yɛrɛ bolo. O kɔfɛ Burkina marabaw ani Mali marabaw u ko k'u b'a laɲini cɛgɛlɛnw fɛ u k'u tulola sominen to ni kunkan bɔra an bɛ taa Niger dɛmɛ u ka kɛlɛ la kɛlɛ min ni u ka yɛrɛta hakilinan b'a kɔnɔna na. Ala ka farafinna kisi Ala ka farafinna tanga. Kuran bayɛlɛma cogo kura min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan ni an ko ma ko énergie renouvelable o kɔni maɲɔgɔnlɔn feerebaw ni o ye Soni kara solar electro maaw ye olu ni Vitron énergie maaw olu kɔni jɛra ka baaraɲɔgɔnya lajɛrɛ dɔ kɛ bi uti kalo tile fɔlɔ min kɔni ye ni lajɛ in ye a kɔni tun sigilen don kun fila kan. A kun fɔlɔ o de ye min ye panneau solaire autonome ani hybride olu yɛrɛ kɔni
sigi cogo yɔrɔ la n'an ko ma ko installation ani fana jɛma yɛrɛ kɔni ɲɛma kinin don ka kɛ min kɔni ye courant yɛrɛ bayɛlɛma cogo kura min kan sisan ni an ko ma ko énergie solaire hors réseau kuma ɲɔgɔnya kɔni bolila nin de kan Aissata Mayiga ani Musa Jalo olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan Tilenta tɔgɔ la u sigira ni min a bɛ somɔgɔw samabɔ. Sonikara Solar Electro ale kɔni cakɛdaba ye anw ka jamana kɔnɔna la mun ka baara bɛnnen don ka tile yɛrɛ kɔni bayɛlɛma ka kɛ ni courant ye ka tila ka jiko nɔgɔya maaw ye ji lasɔrɔli yɛrɛ kɔni ka gɛlɛn an ka jamana yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni san caman dɔnniya ye o ni cɛsiri a ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Sonikara Solar Electro ale kɔni a laɲini ka ni sigiba in kɛ hali sisan nɔ walasa ka se ka maaw ladɔnniya a bɛ baaraba min na an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Donc bɛɛ b'a dɔn a dogolen tɛ mɔgɔ la k'a fɔ énergie solaire ye fɛn ye a nafa ka bon kosɛbɛ Mali ka développement na bon maintenant mais problème caman b'a la mɔgɔw tɛ fɛn caman faamuya ani produit qualité kɔni fɛn caman b'a la donc an ye sigi kɛ pour que ka mɔgɔw wele ka se ka mɔgɔw la faamuya c'est-à-dire mun yɛrɛ de ye énergie solaire ye nafa jumɛn de b'a la donc pour que ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye quoi bon an ye baara caman kɛ yani nga fo sambe bara mu yɛrɛ kɛ fɔlɔ comme y'a fɛ an ka baara énergie solaire de ka se ka ji sama ni mako b'a la ka courant fana sama ni mako b'a la a cogoya fɛn fɛn donc a bɛ comme bi foro mana bonya cogo cogo ni mako bɛ ji la hali jusqu'à litre ba 700 lɛri kelen kɔnɔ pompe b'an bolo minnu bɛ se ka o labɔ o mun ye courant fana ye i bɛ fɛ ka dugu ta n'a ye i bɛ fɛ ka fɛn fɛn ta n'a ye a solution b'an bolo ka se k'a la marcher bon an ka baaraba minnu bɛ yen n'an bɛ se k'an da don olu la tout récemment Banque mondiale ka projet 5 tun b'an bolo dugu 5 k'o la marcher ni panneau solaire ye donc a bɛɛ bɛ Kayi région kɔnɔ comme Kɔɲakari Jabaji Jataya Mulinɛ Kɔɲakari bi ni dugu bɛɛ bɛ ka marcher panneau solaire de ka 100%. Bon on a ɲɔgɔn caman caman bon surtout mun tun bɛ mɔgɔw sɛgɛn panneau ko la kosɛbɛ o ye batterie ko de ye i b'a sɔrɔ fɔlɔ n'i ye batterie san 2 san 3 san 5 a bɛ tiɲɛ mais bi alhamdulillah Sonikara batterie b'an bolo minnu bɛ se ka san 15 san 20 kɛ ka baara kɛ k'a sɔrɔ ma tiɲɛ. Walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ courant ko yɛrɛ la cogoya min na Sonikara Solar Electro maaw olu kɔni kelen don u ka dayɛlɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen. Baara in an b'a kɛ kɛnyɛrɛyew ye an b'a kɛ ONGw ye an b'a kɛ État ye bon surtout an bɛ baara yɛrɛ kɛ cogo min na an bɛ étude kɛ a bɛ comme ni mago bɛ baara la sisan i b'a sɔrɔ a caman na e ka fɛn t'a dɔn mais i bɛna i b'a ɲɛfɔ anw ye dɔrɔn mago bɛ nin na an bɛ se ka étude kɛ ye i ka baara in kan ka kɛ cogo min na an bɛ o ɲɛfɔ ye en même temps an bɛ conseiller fana a kɛcogo ɲuman na n'a i y'a san fana an b'a installer après installer kɔfɛ fana an bɛ service après vente kɛ a jateminɛ pour a kana se ka tiɲɛ bon surtout an bɛ fɛn mun yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye sisan i b'a sɔrɔ panneau ko in na mɔgɔ caman ye panneau san Mali yɛrɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ u ma wasa sɔrɔ a la bon an b'olu fana wele nin kumakan in na donc ni panneau ye mɔgɔ fɛ yen n'a ma wasa sɔrɔ a la hali ni a ma bɔ Sonikara la donc a bɛ se ka Sonikara ɲini pour an bɛ se ka tigi la wasa cogo min na parce que an b'o fana kaw caman caman ye bi mɔgɔw fɛ yen quoi. Ni Sonikara Solar Electro maaw yɛrɛ kɔni siga tɛ a la farafinna na se ka a kɔ da wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni na. Lajɛba min kɛra Russie ani farafinna jamanaw fɛ n'an ko ma ko sommet Russie Afrique o kɔni kɛra sababu ye anw yɛrɛ ka jamana n'o ye Mali ye ka se ka bolonɔ bila kɛ sɛbɛnna ani Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ min ye sariya kow ye ka taa se kasabi kow ani min fana kɔni ye kalanko bɛɛ lajɛlen ma ani fɛn suguya kɔni caman min ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli ma ale yɛrɛ tun bɛ taama la anw yɛrɛ ka jamanakuntigi nɔfɛ ni kɛnɛ kofɔlen kan Russie jamana yɛrɛ kɔni kan ko kɔni bannen a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye Mali ye ko a hakilina a n'a hajuw kɔni caman dɔnna Russie jamana kan wa a bɛ kɛ sababu fana ye min ye farafinna jamana caman ye an n'olu ka bolo di ɲɔgɔn ma o bɛ se ka sabati cogo min na Ali Kulubali ale ye ɲinini minnu k'a la an ka jɛ ka ɲɛmada u fɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la Mali jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita a ye wele min kɛ ka taa Russie jamana na Russie ani farafinna bɛ sigi ka lajɛ minnu kɛ san o san yaasa ka se ka taa a se kɔni don a la cogoya min de la ni nin kun y'a ta ko filanan kɔni de a jirala k'a fɔ o kɛnɛ kan sa fɛn min ye colonel Asimi Goita baara minnu kɔni tɛmɛna Mali ɲɛmaaw kɔni fɛ Mali ɲɛmaa ani Russie ɲɛmaa kɔni fɛ ani Mali
ministre minnu kun be fo ka taa se jago magobatigiw ni fusukɛla fɛn fɛn kun be olu ka baaraw bɛɛ ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye Mali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale kɔni segela ka se ka ni ko nu a bakurubaw baara fɛn fɛn kɔni kɛla ka se ka olu kɔni ɲɛfɔli kɔni kɛ fasodenw kɔnde o de hukumu kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ni ye jateminɛ kɛ fɛn ye irisika ni lasigiba ni farafina ye a bɛ ka kɛ waati la waati min ni politique kɛlɛ bi diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ ni maaw bɛɛ bɛ ka fɛn ye wulikajɔ kɛ ka se ka fɛn ye jamana diɲɛ yɛrɛ sama ka taa a ka fan kɔni de fɛ o de hukumu kɔnɔ ko o waati kelen fɛn ye irisi ani farafina o kɔni sigila ka kuma o de la jirala k'a fɔ Mali min kun bi a kɛnɛ kan Mali kɔni taala ni hakili dama kɔni de ka ɲɛsin irisi kɔni ma kuma caman o bolila fɛn ye lakana ko olu bi kɛ cogo di sɔrɔ ko bi kɛ cogo di ani fo ka taa se a ɲɔgɔnna caman kɔni ma Abdoulaye Diop a ka fɔ cogo kɔni na a y'a jira fana k'a fɔ nin kɔni kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye colonel Assimi Goïta n'ale bi camaja fanga la faso Mali kɔni kɔnɔ nin ka kɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka bɔ faso Mali kɔnɔ yaasa ka se ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔna cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ irisi jamana ka ale kɔni suganti k'o kɛ colonel Assimi Goïta ale ka bɔli fɔlɔ ye ka taa o jamana na ko a ma kɛ kunfɛ ka sababuya kɛ irisi ani Mali bɛɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ani tɔbɔtɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ don u bɛɛ lajɛlen kɔni de hukumu kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ Mali taatɔ fɛn bɛ nin ɲɔgɔn lajɛra in kɔni de la ko hakilila damadama o kɔni kun bɛ faso Mali la ani laɲini damadama o kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ka se ka baaraɲɔgɔnya min bɛ Mali ani jamana in cɛ n'u ye irisi ye ka se ka ba kɔni don o la lakana ka se ka ba kɔni don o la ani o fana kɔni senfɛ fɛn ye Mali yɛrɛ ka bonya bi fɛn o fɛn kɔni de la ani irisi ni an bɛ ka baara kɔni kɛ o kɔnɔna na ka se ka olu ani Mali ka seko ni dɔnko ka se ka olu kɔni fɔ irisi ye ani an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an ka tata sɔrɔ o la ani faso yɛrɛ ka se ka dɔ ta irisi fana ka taabolo la cogoya min na o kɔfɛ tuguni fɛn ye Mali ka o bonya min bɛ yen ni o ye jamana ɲɛmaaw bɛ ni Mali bi o bonya kɔni kɔnɔ a bɛ waati jan kɔni de bɔ a jirala k'a fɔ ni o bonya kɔni ta ka lajɛ ni faso camancɛ fanga maaw kɔni ye o bonya ka se ka o sinsin fɛn damadama kɔni de la o de la ani jamana min bɛ sa ni an ni o kan ka baara kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ko o jamana kɔni welelen don ka se ka Mali ka yɛrɛya ko o kɔni ka se ka o kɔni bato cogoya min na Mali fana a bɛ Mali yɛrɛ de sagoya la ka maa kɔni ɲini maa min ni o bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn kɔni fɛ a yɛrɛ ka o kɔni ɲini a yɛrɛ kɔni de jamanadenw fana ka nafa ko o bila sanfɛ ani fo ka taa se fana jamana wɛrɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna baaraw ani o ka hakilila minnu bɛ taa jamana kɔnɔna na maa wɛrɛ kɔni kana na i sen kɔni don o la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o de la ko o de hukumu kɔnɔ Mali ko a kɔni diɲɛ bɛ kun damadama minnu na bi ko Mali kɛmɛ k'i sen kɔni sin o n'u b'a wele ko multipolaire o i kɔni sinsin o kɔni de la k'a jira k'a fɔ maaw kɔni ka to yen ni o baara ninnu ni o kɔni sinsinna o bɛ kɛ sababu fana kɔni de bɛɛ fanga a bɛ bato diɲɛ kɔnɔ adamadenya yɛrɛ o fana bɛ se ka bato cogoya min de la ani fɛn ye jamanaw fana ka ɲɔgɔn bonya o fana bɛ se ka wolo o kɔni kɔnɔna na fɛn ye lakanata nasira kɔni fɛ Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ irisi kɔni ye jamana ye min y'a jira faso Mali la k'a fɔ ale kɔni jɛlen don wa jamana fana kɔni de don min kɔni a kolo kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ o de la Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ lakana a b'a fɛ k'o walankata ni irisi kɔni ye sɔrɔta nasira kɔni fana fɛ min ye dugujukɔrɔ nafoloko ye sɛnɛko fo ka taa se balo da dumuni kunfɔlɔ olu sɔrɔli fɛn ye Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen u walankatali ko o kumaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla wa a jira fana k'a fɔ bɛɲɔgɔnya baara minnu bɛ faso Mali ani irisi cɛ kabini lawale ka se ka ba kɔni don nin bɛɛ lajɛlen kɔni de la ko nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun kɛla fɛn ye Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta yɛrɛ ka kuma min fɔla a kɛnɛ kan ko a kɛla wasaba kɔni de o fana na tuguni Mali ye sigi fɛn kɔni kɛ n'u ye jago magobatigiw ka sigiw ka taa se maa wɛrɛw kɔni ma hali ministrew ka sigiw fɛn kɔni kɛla ni bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ ko o fɛn kɔni kɛla Mali ka o sigilenw ko o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla wasa ye Mali ye gwa fana kɔni jɔ a kɛnɛ kan ka se ka a jira maaw bɛɛ lajɛlen kɔni de la fanga min bɛ Mali la sɔrɔta nasira fɛ fɛn ye ni maa minnu bɛ ni u b'a fɛ ka baara kɔni kɛ ni faso Mali kɔni de yaasa u na se ka na yiriwaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ko o baaraw fana bɛɛ de kɔni kɛla Abdoulaye Diop a y'a jira k'a fɔ fɛn ye ni lasigi in kɛnɛ kan min kɔni kɛla lasigi wasaliba ye o de Mali maa minnu taara nin kɛnɛ kan ni jamana ɲɛmaa ba a ɲɛma o ni fɛn ye irisiw ka ɲɛmaabɔ olu kɔni sigila ka kuma ani ka taa kɛ fana an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ani irisi jamana ɲɛmaa a kelen ɲɛŋɛ ani ɲɛŋɛ ko olu bɛɛ fana kɔni sigila fɛn ye ka se ka kuma kɔni ta fɛn ye ɲɔgɔn da kɔni de la ko o bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla ko baw kɔni de
ko barisa ni ye jamana faso Mali lajɛ ani Irisi o bɛɛ lajɛlen bɛ taa bolokɔrɔ ninnu ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bonya cogoya min na an'an ka seko ani dɔnko ko jamana u b'a fɛ ka fɛn ye baara kɛ o kan ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni yiriwa cogoya min na. O kɔfɛ a jirala k'a fɔ jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ani jamanadenw minnu bɛ n'u ye malidenw n'u sigin bɛ Irisi jamana ani olu bɛɛ lajɛlen kɔni sigila ka kuma. O de la fɛn ye fasoden minnu bɛ Irisi ko o fɛn bɛ ni a bɛ ka kɛ faso Mali kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko u b'a a bɛɛ lajɛlen kɔni de kalama. O y'a jira fana k'a fɔ olu fana kɔni kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ faso Mali a bɛ se ka yiriwa cogo cogo yaasa ka se ka o kɔni boloda Irisi jamana kɔni kɔnɔna na cogoya min na. O y'a jira fana k'a fɔ olu fana na kɛ maa ɲumanw ye Irisi kɔni kɔnɔ taabolo ɲumanw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na yaasa ka se ka faso tɔgɔ ka a kɔni ja cogoya min na. Colonel Asimi Goita ale kɔni ka kuma kɔnɔ faso bi baara min na bi ani min bɛ ka kɛ faso Mali kɔnɔ dakuruɲɛ dama kɔnɔna na ale kɔni y'o o bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ ni maa kofɔlɔ ninnu kɔni ye jamana ka yiriwa ko jamana ka bi baara fɛn na bi ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ nka Asimi Goita a y'a ɲini u fɛ yaasa faso Mali a ka yiriwa olu min bi kala kɔni na Irisi jamana kɔni na kalanw mana ban u ka segin so yaasa ka na jamana yiriwali baaraw kɔni boloda cogoya min na. Wa y'a jira fana k'a fɔ ani Irisi ka bolodi ɲɔgɔn ma lakana ko b'a la u yiriwa ko b'a la ka taa se a ɲɔgɔnna caman ma ko o bɛɛ lajɛlen de bɛ ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa fɛn ye Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ fɛn ye ONU kɔnɔna na fɛn ye ni ɲagali bere o kɔni kun t'a mɛn ka Mali kɔni sɛgɛrɛ ko Irisi a kɔni ye faso Mali ka a dɛmɛ kosɛbɛ ni wulikajɔ fana bɛ ka kɛ ka se ka Irisi ka a kɔni ɲagi ko la ko min yɛrɛ tɛ ko sɛbɛmaw kɔni de ko Mali fana kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ ka se ka dɛmɛ kɔni do Irisi ma. O de la Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ fɛn ye diplomasi baaraw kɔni de la fɛn ye ka kuma ɲɔgɔn kɔni fɛ nɛgɛjuruw fɛ ko o kaɲi ko nka ka sigi ka kuma ɲɔgɔn kɔni fɛ dani da ko o kɔni diplomasi la ko o kɔni de ɲɔgɔn tɛ. O de la a jirala k'a fɔ Poutine ani Asimi ka kuma bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ o fila bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko u ye wasaba kɔni sɔrɔ fɛn ye u ka nin lasigi in kɔni de la. Wa jirala fana k'a fɔ Mali ye kuma fɛn fɔ nin yɔrɔ in kɔni de la ani Mali ni maa ye ɲɔgɔn ye olu bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko u wasala Mali ka kuma bɛɛ lajɛlen kɔni na. An ka minisiri ɲɛma u ka cakɛbɔnaso ka jamakulu dɔ kɔni wulila ka se bila ni o taama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka taa jibondon 7 ɲɔgɔn kolobo karili kɔni kɛ a yirala k'a fɔ sa nin jibondon ninnu kɔni kolobo karili kɔni kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen bila yɛrɛ marabaw kɔni bɛɛ kɔni ɲɛkɔrɔ ka taa se a dugulakaw ani a diinɛ ɲɛmaw ma a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye muso tɔn 3 ye olu de kɔni garisɛgɛ donna ni jibondon ninnu kɔni na bila yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Sintala dugu ɲama n'o yɛrɛ filɛ nin Falo yɛrɛ sɛrɛgili kɔnɔna na bila yɛrɛ kɔni kɔnɔ. Aissata Touré ale ye ɲininiw k'a ko kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin kɛnɛ in kan bila maire a ye foli kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Maïga ma ka sabu kɛ a yɛrɛ kɔni filɛ nin ye ka doniba de jigi ka bɔ dugumaw yɛrɛ kan ale ni ka dugumaw ka wele jaabi. Gouverneur ka représentant min kun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ kɔni ka kumaw bolila min kan o de ye ni dɛmɛ min sɔrɔlen filɛ nin a minɛ ko ɲuman u ka baara kɛ ni o ye o hukumu kɔnɔna la a ko comité dɔ kan ka sigi min bɛna kɔlɔsili kɛ ni minɛ ninnu na yaasa a kana tiɲɛ. Yashi Maïga ni ale ye Dr Choguel Kokala Maïga ale ka nɔlabila ye nin kɛnɛ in kan ale y'a yira k'a fɔ primature u ka ɲɔgɔn dɛmɛ o hukumu o kɔnɔna la o de sababuya la u yɛrɛ kɔni ye jaabili kɛ ka ɲɛsin ni duguma ninnu ka wele ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na muso jɛkulu minnu ni u farala ɲɔgɔn kan ni u bɛ baara kɛ nakɔ kɔnɔnaw la. Ale ka fɔw la a y'a yira k'a fɔ ni lajɛ in yɛrɛ kɔni a kɛrɛnkɛrɛnnema yɔrɔ o ye min ye o de ye k'a fɔ muso jɛkulu minnu filɛ nin ye ka nin dɛmɛ in kɔni sɔrɔ ni o bɛ tali kɛ muso jɛkulu 3 bɔɲɔgɔnko la bila kɔnɔna la minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ nakɔ kɔnɔnaw la. Ji ale ye adamadenya ye wa ka dɛmɛ k'o ta k'o ɲɛsin maaw ma ka ji di u ma o yɛrɛ kɔni ye hakilina ɲuman ye min bɔra camancɛ fanga maa ɲɛma colonel Asimi Goita yɔrɔ la a ka ɲɔgɔn dɛmɛ o hukumu yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ primature conseiller spécial ale yɛrɛ kɔni ye ɲɛfɔli kɛ cogo min na. Yashi Maïga a y'a ka kuma kuncɛ min ye o de ye k'a yira k'a fɔ ka dɛmɛ k'o ta k'o ɲɛsin musolakaw ma journée panafricaine des femmes ni o kan ka kɛ juillet kalo tile 31 nata ninnu na o masurunaw la a y'a yira k'a fɔ o ye ka se ka musolakaw ka u k'a sɔrɔ dɔw ko o yiriwaw bolo ale ni ka ba don u ka nafa sɔrɔ siraw la. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Laginɛ jamana kɔnɔna fanga min bɛ bi ni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min ni u b'a wele nazarakan na Rassemblement pour le développement
dɔw ko CNRD olu y'a jira k'a fɔ ntɛnɛ su kibaruya dɔw kɔni fɛ k'a fɔ ko fɛn ye farafina tilebiyanfan jamanaw n'u ye CEDEAO kɔnde olu kɛmɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka ɲagali bere min kɔni ta ɲagali bere min ni a ma kɛ sariya kɔnɔ adamadenya ɲagaliw kɔni tɛ ka ɲɛsin fɛn ye Nigeria jamanadenw ani Nigeria faamaw kɔni ma ko ɲagaliw do nafan tɛ u kɔni de la wa u b'a ɲini CEDEAO maaw kɔni fɛ u ka segin ka na adamadenya hokumu kɔni kɔnɔna na Konakiri faamaw ni u ye Laginɛ faamaw kɔni de u y'a jira k'a fɔ u ye ɲagali min ta ka ɲɛsin Niger jamana kɔni ma o ɲagaliw la fɛn ye o ye min fana kɔni fɔ ko u bɛna wolomasiri taba dɔw kɔni bila yaasa o ka se ka taa Niger a sɔrɔsi minnu bi fanga na bi ka taa o gwɛn ka bɔ yen fɛn ye Laginɛ faamaw y'a jira k'a fɔ o ye o kuma min kɔni de fɔ ko o tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya min bi Niger kɔnɔna bi ko o de bi se ka o gɛlɛya ka se ka o kɔni furakɛ ko o gɛlɛya ni sɔrɔsiw o taala Niger o bi kɛ sababu ye ka gɛlɛyaw tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni de juguya wa a gɛlɛya bi se ka bɔ Niger ka taa jamana wɛrɛw kɔni de la o de hokumu kɔnɔ CNRD olu kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔ min bɛ bi ni fɛn ye CEDEAO o b'a fɛ ka kɛ Niger a bi kɛ sababu kɔni de ka CEDEAO ka bɛɛ lajɛlen kɔni ci ka dagakolo ci ka filikolo kɔni de ci wa fɛn ye Laginɛ faamaw kɔni y'a jira k'a fɔ u ye hakilila min tani ye ko olu kɔni ti u yɛrɛ ye a kɔnɔ wa u sen ti a la u ye hakilila min ta juillet kalo tile 30 fɛn ye Nigeria jamana kɔni kan Abuja ko olu mago ti a la olu sen tɛna don a la. Afrique du Sud jamana kan o ka dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Johannesburg a jirala k'a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni bɔnɛna o ni kɔnɔna ni marifa kisɛ den kɔnde a jirala k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye ni o kɔni sa la a jirala k'a fɔ maa minnu don maa minnu bi taa sanu bɔ kɔni kɛ ni a tɛ kɛ sariya kɔnɔna na ni u b'a fɔ ko dama maaw a jirala k'a fɔ maa 5 min bɛ yen ni olu kɔni ye ni saya kɔni sɔrɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ a jirala k'a fɔ jɛkulu fila ko o kɔni de bilala ɲɔgɔn na jɛkulu minnu bɛ yen ni o kɔni bi sanu kɔni de bɔ mais a bi kɛ dama kɔnde la n'a ti kɛ sariya kɔnɔna na ko o filalen ɲɔgɔn na o ye maramafɛnw ka se ka kisɛdenw kɔni ci ɲɔgɔn na ko o kɔni de kɛla sababu kɔni de maa 5 kɔfɔlɔ ninnu ko olu kɔni bɔnɛna o ni na a jirala k'a fɔ ko a kɛla dama yɔrɔ min na dama min n'a ka suru fɛn ye dugu dɔ bɛ a kɔni yɔrɔ ka jan kosɛbɛ nka a bi tu kɔnɔnaw kɔni de la n'u b'u wele ko bidonville ni a bi Johannesburg yɛrɛ a tilebiyanfan kɔni de fɛ polisiw fana ka wulikajɔ kɔni senfɛ olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko fɛn ye jɛkulu fila de kɔni ka mugu de ci la ɲɔgɔn na o de kɛla ni gɛlɛya in kɔni ye nka polisiw kɔni ye a ɲini yɔrɔ sigibaw kɔni fɛ o ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ yaasa o na se ka na kunnafoni jɛlenw kɔni di u ma o na se ka maa ninnu kɔni sɔrɔ cogoya min na. Jɛkulu min sigi bɛ diɲɛ kɔnɔ yaasa ka se ka silamɛya ka kɔkɔrɔma don ni u b'a wele ko Organisation de la Coopération Islamique ni dɔn ko OCI a jirala k'a fɔ dɛnɛ olu ye lasigiba dɔ kɔni de kɛ o lasigi fɛn ye senfɛ o y'a jira k'a fɔ ko u b'a ɲini nazara jɛkulu kɔni fɛ n'u ye Union Européenne kɔni de k'a fɔ wulikajɔ min bɛ ka kɛ u ka jamana ninnu kɔni na ka kuranɛ ka se ka a jeni ani ka kolangolo kɔni ta ka ɲɛsin alikuranɛ kɔni ma ko o kɔni tɛ jɛni a ye fiyewu kɛrɛnkɛrɛnnena dugu minnu bɛ a kɛ n'u ye Suède ani Danemark kɔni de o y'a jira k'a fɔ ko baara min kɛlen filɛ nin ye nin ma ko fɔlɔ ninnu kɔni de fɛ ka alikuranɛ ka jeni walima kolangolo ta ka ɲɛsin a kɔni ma ko u b'a kɔn fo ka taa fɔ o kɔni y'a kɔn o y'a jira fana k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ni baara kuntan a ka ta ka ɲɛsin alikuranɛ kɔni ma ko a dɔ kɛla fɛn ye juillet kalo tile 20 Stockholm kɔnɔna ni o ye Suède jamana ye a laban o kalikole kɔnɔna n'u ye juillet kalo tile 24 ye ko dɔ kɛla Copenhague n'u ye Danemark jamana kɔni de ko o kɛla nka fɛn ye ni jamana ninnu o maa ɲɛmaw ko ma kala don u ɲina ka bɛn ni o kɔni ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o n'a fɔ nazara jamanaw kɔni de o ka jɔ o jɔyɔrɔ la yaasa fɛn ye ni baara langolo ani ni kuntan baara a kana kɛ fɛn ye ni jamana ninnu kɔni na tuguni ko ka o sababuya kɛ ko fɛn ye liberté d'expression n'o ye bɛɛ kɔni de golofina denmisɛnnin minnu bɛ yen walima maa minnu bɛ yen minnu b'a fɔ ko u na bɔ farafinna ko u kun da nazara jamana kɔni de kan ni dɔw bɛ taa kwaji fɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa dugumasiraw kɔni fɛ cɛncɛnfugaw kɔni fɛ a jirala k'a fɔ n'i y'o a jateminɛ ni u sela Tunisie yanfan in kɔni na min ye Tunisie wolomasiri tabaw ko u kɔni bɛ u minɛ ka taa ni u ye cɛncɛnfuga kɔni kan ka sɔrɔ ka taa u fili k'u kɔdɔ k'u to o yɔrɔ kɔni de la o de la fɛn ye ko o caman o kɔni u maa 100 caman ko o kɔni de bɛ kɛ o gɛlɛya kɔni kɔnɔna na o yɔrɔ kɔni de la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ kari tɛmɛlen min ye Libi
wolomasiri taba dɔw kɔni ye ko olu kɔni ye farafina denmisɛnnin ani maa caman u bɛ taa maa kɛmɛ caman kɔni de la ka se ka olu kɔni sɔrɔ cɛncɛnfuga kɔni sanfɛ u tunulen u t'a dɔn u kɔni bɛ taa yɔrɔ min kɔni de la a jirala k'a fɔ u minɛna yɔrɔ min de la o de ye fɛn min ye Sekat Al Makta kɔni de ye a jirala k'a fɔ u minɛna ji yɔrɔ dɔ la ji min ni kɔji kɔni de don wa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye a yɔrɔ in a bɛ Tunisie ani Libi o dancɛ kɔni de la wa a jirala fana k'a fɔ ko Tunisie wolomasiri tabaw ko olu kɔni de ye o fili o yɔrɔ la fɛn min ye ka se ka o bila cɛncɛnfuga kan k'u kɔ don k'u to maa minnu bɛ yen ni olu kɔni kun bɛ nin yɔrɔ la olu ka dantigɛliw ka fɔcogo kɔni de la ani ka taa se fana Libi yɛrɛ wolomasiri tabaw olu ka fɔcogo kɔni na. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni warwarali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an b'an filɛbaga mandiw fo sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Côte d'Ivoire jamana maaw bɛɛ lajɛlen ma ko ni su ko Ivoirien bɛɛ lajɛlen ko ni ce aw kan bɛn sini yana sɔnna ma.